Ne tɔgɔ ye Mulayi Ture. E ye baara jumɛn kɛ? Bon, yan baara ka ca dɛ, an b'a bɛɛ dɔɔnin kɛ nin kɛ. Ayiwa, Mulayi Ture, Assimi ye nin hakilina min ta, e hakilina ye jumɛn ye a ko la? Bon, ne hakilina ye min ye, a ka ɲi kojugu. A kan ka kɛ ten de. Parce que fɛn o fɛn bɛ tenni don, ça veut dire dɔ man kan ka bɔ dɔ la quoi. Bɛɛ ka kan ka se ka bɛɛ ta baara kɛ. N'i ko nord la ko sapeur-pompier ka taa front la, o bɛ se ka taa mun kɛ front la parce que a t'a ɲɛdɔn, a kan ka kɛ cogo min t'a ɲɛdɔn. En principe o kan k'a ɲɛdɔn. Olu de kan ka taa dɔ ninnu yɛrɛ secourir nord la. Ne tɔgɔ ye Sɔgɔnɛ Jalo, ne bɛ radio Clé 2 la. Ça fait n'u farala ɲɔgɔn kan ta, sapeur o, policier o, a bɛɛ bɛ taa front na kɛlɛ la wa? N'o kɔni bɛ kɛ kɔni, vraiment an bɛ se k'a fɔ avis ɲuman don sa, nka an de ma tugun an man farin han, parce que mɔgɔ si tɛ ka taa i jɔ marifa ɲɛ quoi, a ma nɔgɔn. Bɛɛ ka to i ka place la pour moi dɛ, o ye ne ka avis ye. Ne tɔgɔ ye Ablaye Kone, ne ye bitigi feerela ye. Bon nin hakilina ye kɔni ne kɔni ka hakilina ye mun y'a la, hakilina ɲumanba de don. Parce que hali k'a da a bɛ bɛn don corps mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Hali k'a da o ma o ye hakilina ɲumanba ye. Bon et puis fɛnɛ ni bɛɛ ye formation kelen kɛ i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ défend. A mana bun yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ sapeur kan ka baara dɔ kɛ ni sapeur mɔgɔw tɛ yen n'u bɛɛ ye formation kelen kɛ ni polisiw bɛ yen ou bien ni sɔrɔsiw bɛ yen bɛɛ bɛ se ka o baara kelen kɛ. Donc ne kɔni bolo hakilina ɲumanba de don. Ne tɔgɔ Tatu Ture, ne ye secrétaire de ye. Musa ka wagati la kun ko in bɛ yen nɔ, polisi kun militariselen don. Parce que ni y'u hakilina in ta ba la, a b'a to polisikɛ, sɔrɔsikɛ tɛ yɔrɔ min na ale bɛ se k'a yɛrɛ bɔ. Min fana ye sapeur ye, polisi tɛ yɔrɔ min na ale yɛrɛ fana bɛ se ka o ci ɲɛnabɔ ye. Madame Traoré Stanfomba. Mais n'i y'a dan ne ma kojugu tɛ. U se mɔgɔ mɔgɔ ka bɛɛ former. N'a nana ɲɛjugu ɲɛɲuman bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ défend. An b'a ɲini hali siso kɔnɔ, hali du kɔnɔ n'u bɛ se k'ala musow former u k'an former an b'an défend. Ne tɔgɔ ye Bubakari Jara. N'i ye jamana ye insécurité kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi. Mun don mɔgɔ ko fana b'a la, minɛn ko bɛ yen mais mɔgɔ ko fana bɛ yen. Kungo kɔnɔna o ani kɛlɛba ninnu polisi sen t'o la. Ça fait un manque à gagner. Polisi o, protection civile o, olu se tɛ nin si la. Mais o tɛ ɲɛ fo statut ka yɛlɛma. K'u yɛlɛma ka kɛ militaire ye. Ne kɔni fɛ tiɲɛ ka di an bɛ yɔrɔ min na i ko bi polisi kɛlɛ ka militariser ni fanga ma foyi ɲuman kɛ k'a bɔ.